Fuseli Sangare me fait quand on y phobie. Bamuna, Kafo, façon cadeau à la dessous Bella Jene. Honorable Dauda Moussa Kone. Akan cedung ini ada babi kena konoya. Ni babia. Aubado. Ne muso den sɛbɛ sɔrɔ a kan ka waso n'a ye ne yɛrɛ fana b'a dɔn ko ne ba sɔnna ko dɔ ma Fuseni n ma tigɛ i ba la fo n'i bɛn'o jira n na bi n bɛ fɛ i ka juru fɔ tan dɛ i bolo da juru la ba i kan ka juru dɔ fɔ yan bi min bɛ Dawuda Musa Kone ka nisɔndiya a sigiyɔrɔ la bɛɛ tɛ se bɛɛ ma n'a kama bɛɛ tɛ se k'a kɛ Nene ko faso bulonda na kasira ko denkɛ ni denkɛ dɔ sɔrɔla ni bulonda ma jɛ a ma sagonata de sɔrɔ ba bɛɛ b'i sagonata de ɲini fulakɛ est-ce que i b'i cogo la parce que n bɛ fɛ i ka wuli ni honorable Dawuda Musa Kone tɔgɔ de ye ni a y'a sɔrɔ i salen tɛ ayiwa voilà Mamaru tera noja amashi tana salite ale no konya mako chege tama chela mimi sikoro nira kala ndene fuzeli mese ga mbolo fla bola kadima apariga yara wolo basigile mia muso bɛɛ tɛ se k'a jira jamana ne bɛ se ka n ta jira ba ne b'a dɔn n ta sɔnna n'i ye musokɔrɔba sigilen ye k'a kun don a worofilacɛ jamana i b'a sɔrɔ denjugu wolo de b'a ma sinon ne den sɛbɛn b'a bolo a b'a kun kɔrɔta i ni su ne ba adamaden a barika ni juru in na wasolo cɛw dɔnna musow dɔnna a barika ni juru in na bɛlɛdugu cɛw dɔnna musow dɔnna a barika ni juru in na banikɔ cɛw dɔnna musow dɔnna a barika ni juru in na segu cɛw dɔnna musow dɔnna a barika ni juru in na mande cɛw dɔnna musow dɔnna a barika ni juru in na kɔrɔgɔ cɛw dɔnna musow dɔnna a barika ni juru in na kanifɔ dalane cɛw dɔnna musow dɔnna a barika ni juru in na daliwa cɛw dɔnna musow dɔnna a barika ni juru in na isa cɛw dɔnna musow dɔnna n bɛ fɛ i k'i tigɛ da juru in na namasa ba bɛɛ tɛ se ka kɛ kelen ye bɛɛ fana tɛ se ka kɛ jurufɔla ye baramɔgɔ ni jurufɔla tɛ kelen ye Biritu a bɛ hakili jigin Sakolo sa dɔ la e yɛrɛ fana bɛ kɛ Somakɛ Fama Isibujala balolen bɛ Orly plateau la Daliwa dugumakolo sanfɛ ale de ko ne ma ko ne kana miiri n kana jɔrɔ n kana siran ni min kuma n ka to ka hakili to n yɛrɛ la ko n kan ka kuma min fɔ a kan ka da den sɛbɛn de la Adamaden ne yɛrɛ k'i ma n ko cɛw tɛ kelen ye ni dɛsɛra ne ka diɲɛ don o don ne b'i bila ba ne yɛrɛ tali ma nɔgɔn n ka girin i b'a ye n'i taara sunkurubaso la dɔw ta ye 100 ye dɔw ta siɲɛ 1 ye miliyɔn 1 de ye n'i ta ka kɛ min ye n bɛ fɛ k'o dɔn sisan a bɛ ɲini ka wuli ka jɔ n'i ma ɲɛ k'i bɛ ne sɔn i hakili ka jigin a la ne yɛrɛ woloba bɛrɛ bɛ yan adamaden ne yɛrɛ woloba bɛrɛ bɛ yan i b'a dɔn ko n ka nin di n ba ma a y'a bɛna wari di ne ma ne ba fulakɛ ko k'i ka nin minɛ nin y'a daminɛ de ye fɔlɔ Sangare fɛn bɛɛ ka ɲi a yecogo ɲuman de la a yecogo ɲuman min b'i bolo nin ye i yecogo de ye i ka baara de ye i fa y'i kalan nin na a ma tɔɔrɔ a ma ɲina n'i bɛ se ne yɛrɛ bɛ se n'i tɛ se ne bɛ fara i la n'i y'a fɔ jama fana b'a lamɛn bari n'i ye sunguru ni y'a ba sigilen ye k'u bɛ kɛlɛ kɛ sirifu kelen nɔfɛ i b'a sɔrɔ o bobara de ye kelen ye danfara min b'i ni tɔw cɛw yira